sinamatɔ ɲɛma Sumaila Sise ni URD ɲɛmaba don ale ye kunnafoni jɛrɛ dɔ sigi bi min kɔnɔna la a y'a ka sankura dɔw don kɛ ka ɲɛsi kunnafonidilaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ n'o jaw lajɛ bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan gɛlɛya foyi tɛ ASUMA CFP tɔnjɛkulu kɔnɔ Segu marabolo kɔnɔna la ninnu ye dantigɛ mun kɛra a ɲɛmaba fɔlɔ fɛ Segu mara bɛɛ lajɛlen cɔ la ni o ye Honorable Abdini Kumare an bɛna a ka laseliw lamɛn bi don kibaruba kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛ misɛman dɔw bila nu cɛma bi ka aw kunnafoni Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan sɔɔni an bɛna ninnu walawala aw ye. Bien tene janvier kalo kile 27 ba fila ni 20 limana ayaw dansi an ka bi don kibaru kɛnɛ kanana don kibaru min be nan ta munumunu salu ciya sabula domo ale nakun ye don ye na nana fɛn wɛrɛ kɛ hali bi filɛbaw bɛ gwan u kamana anw nana kunnafoni kama a dɛbɛ fɛnsɛna aw ye yana an ka taa ɲɛfɛ kibaruya kunfɔlɔw la an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ kɛnɛba dɔ baaraw datugura sibirido an ka jamana jɛrɛkɛba la ni o ye CICB ye a kɛnɛ kanana min bɛ tali kɛ baaraw ɲɛmaya tun bɛ minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise bolo hakili falen tuma la ka kɛ kosɛbɛ sigikafɔba min kɛra an ka jamana in kɔnɔ ni o ye dialogue national inclusif ye laɲini dɔw kɛra o kɔnɔ ni o ye bɛnkan ye minnu kan ka sabati jamana ka hɛrɛ kama ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ tile 2 kɔnɔ ka hakili jagabɔ ninnu sɛbɛkɔrɔ lajɛ waasa maaw n'o ye maliden bɛɛ taara bɛɛ fɛn min kan sigi ka fɔ kadara kɔnɔ olu waleyali bɛ se ka don bɛrɛla cogoya min na waasa jamana bɛ badabada bɛɛ ani kelenya min ni lafiya ɲini o bɛ se ka sabati cogoya min na baaraw kun donna minisiri ɲɛma ka ɲɛmaya kɔnɔna la i n'a fɔ Fadimata Sidibe n'a ka jatala Umaru Traore olu b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Tile fila baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ n'o tun bɛ sigikafɔba min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko dialogue national inclusif o de kun cɛra sibiri tɛmɛnen lajɛrɛ in kɛra bilasirali sɛbɛn kalanni kama walasa k'o baara ninnu waleya ministres ka ɲɛma yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli k'an ye. La mise en œuvre des résolutions et recommandations est un pas important de la construction nationale qui nécessite l'implication sans faille de tout le monde. Bɛnkan minnu sɔrɔla ɲɔgɔn ye ba kɔnɔna na o ye paaraɲɛba ye ka taa bɛn ni kelenya ani jamanajɔ la wa an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. Gouvernement bɛ ka bɛnɲɔgɔnya ɲini politique kunda waasa o bɛ se ka kɛ kosɛbɛ yɔrɔ ye cogoya min na wa a bɛ wele bila ani politique tɔn ni jɛkulu minnu ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnna mai kalo tile 2 san 2019 ani minnu faral'u kan a bɛ wele bila u ma u k'u dɛmɛ ko baara dɔrɔn tɛ dɛ ɲɛfɔli fana waasa fɛɛrɛ minnu tara u bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na fo ka taa se laɲini ma. Gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ sisan o b'an wajibiya ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛ barisa gɛlɛya min b'an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ o caman sɔrɔla ɲɛfɔli baliya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin kunda gouvernement mako bɛ ani minnu jɛra ka bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛnna gouvernement mako b'u la waasa o bɛ se ka bi ɲɔgɔn ye kuma lase cogoya min na wa n tigɛlen b'a kan n'an bɛɛ lajɛlen jɛra k'an fanga kɛ kelen an bɛ se ka jamana in ta k'a bɔ dingɛ kɔnɔ. Jɛkulu mun ɲɛsinnen don ɲinini ma olu ka ɲɛmɔgɔ y'a yira n'a k'a fɔ k'u ka baara kelen kɛra nimisi wasa ye. En regroupement bɛɛ a y'an bɛɛ wele ani parti politique min ye accord ni signé a y'a fɔ an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka atelier kɛ atelier ni baara ye mun ye ka an ka kɛ cogo cogo baara min ka kan ka kɛ pour que accord ni ka se ka sabati donc o de atelier kɛ fɔlɔ 18 et 19 janvier an ye atelier kɛ yan mais baara ma se ka ban parce que feuille de route tun ma kɛ premier ministre y'a fɔ a bɛ temps d'an ma an ka feuille de route nin kɛ an ye feuille de route kɛ a banna sisan an y'o de présenter donc u y'a fɔ an ye baara min kɛ a ka ɲi kosɛbɛ u ye dɔ augmenter k'a fɔ an bɛ se ka améliorer cogo o cogo an b'o kɛ donc o de kɛra bi gouvernement ni parti politique regroupement politique an bɛ baara kɛ main dans la main donc an b'o de la sisan n'Ala sɔnna décision min taara dialogue national inclusif décision ni an b'a kɛ cogo o cogo décision ni ka se ka appliquer an bɛ structure kelen bila kɛ a bɛ suivi de kɛ k'a fɔ aw y'a fɔ aw bɛ baara nin kɛ est ce que a kɛra ou a ma kɛ est ce que a ka kan ka kɛ tuma min est ce que a kɛra a tuma min ni disposition ka kan ka kɛ pour que u ka fɛn accélérer an b'o de la en tout cas baara nin vraiment c'est très bien on est très content. Madame Oumou Bokoum yɛrɛ ye dantigɛli kɛ.
an ka laɲini ye min ye a bɛɛ y'a ye jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka bɔ a kɔnɔ mais spécifiquement an musow ta ye mun ye a ka di anw ye an da ka don fɛn caman na sisan parce que jamana min n'i ye 100 o 100 jɔ 51 o de ye muso ye donc mɔgɔ 51 ye muso ye ni jamana ko a b'olu to kɔfɛ jamana taa ɲɛ ka gɛlɛn donc il faut que 51 ka ta ba la donc musow sen ka don a bɛɛ la k'a daminɛ sanfɛ fo duguma parce que an y'a ye kɛlɛba in filɛ ni musow sen donna la kɛlɛ in bɛ ban donc an ɲɛ b'a la fana o kow bɛ ka daminɛ vraiment an bɛ gouvernement fo o la. Jaabi minnu bɔra nin lajɛrɛ in kɔnɔ o bɛna sigi sen ka don n'a nataw la. N y'a fɔ aw ɲɛna sisan kibaruyaw bakurubaw la k'a fɔ tɔnjɛkulu min bɛ ni o ye URD n'a ɲɛmaa ye Sumayila Sise ye hakaja ni Mali fanga sinamatɔ ɲɛmaaba don ale tun bɛ k'a dɔn kunnafonidilaw jabala la olu ɲɛkɔrɔ bi waasa k'a ka duwawudo kɛ sankura hukumu kɔnɔ ka ɲɛsin Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛnnikɛlaw jatalaw kumakɛlaw ani a ɲɔgɔnna caman a kɛnɛ kan na Sumayila Sise ye dandɛgɛ caman kɛ dandɛgɛ minnu kɔnɔ a ko a bɛna wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a seko n'a damayira la waasa kunnafonidilaw bɛ se ka lakana u ka baaraw kɔnɔna na cogo min na wa sirafarakarila bɛ dolen de ta fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wa kalafiliko kibaruya min ni jamana faamaw ye a lase a da sera o kuma dɔw fana ma a ko kɔnɔna la olu ni a damanda Aminata Daɲɔ Bakari Kɔnɛ olu kun ye anw ka lasigidenw ye waasa ka samɛ ni sankura dɔw minɛ anw bɛɛ lajɛlen ye u nana ni min ye an ka jɛ k'o lajɛ. I n'a fɔ laadala sanyɛlɛma o sanyɛlɛma URD tɔn bɛ kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka sankura foliw kɛ u la walasa u ye gɛlɛya mun sɔrɔ san tɛmɛlen kɔnɔna na u kana o ɲɔgɔn sɔrɔ sankura kɔnɔna na. Ɲinɛta hukumu kɔnɔna na tɔn in tɔgɔ la URD ɲɛmaa ye foliw kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma u ka baara kɛcogo ɲuman kan ka tila tuguni ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ u fɛ ka sɔrɔ ka layidu di u ma walasa u ka baara bɛ se ka kɛ cogoya min na ka ɲɛ. Ne bɛ layidikan minnu d'u ma c'est qu'on compte tɛ mɔgɔ wele tribunal la mais u ka dɔɔni bɔ nin na o bɛ diya n ye filanan u k'u ka baara kɛ n'u siranna k'u ka baara kɛ jamana tun bɛ su k'u ka baara kɛ tiɲɛ na k'u ka baara kɛ n'u ka dalilu ye an bɛ min layidu ta ni Ala y'a d'an ma an b'u ka condition améliorer parce que an yɛrɛ y'a dɔn a ka gɛlɛn parce que ni jamana ka gɛlɛn c'est forcé que journalistes fana ka yɔrɔw ka gɛlɛya an delila ka montant bila 200 millions dɔ y'a kuma fɔ o kɛra ne ka tile la ye bon 200 millions bɛɛ tun bɛ di journalistes de ma présidence tɛ dɔrɔmɛ bɔ a la ministère de la communication tɛ dɔ bɔ a la bi na min bɛ d'u ma tɛ hali 100 millions bɔ a tɔ bɛ tila ministère de la communication ani présidence cɛ o man kan hakili la bɛɛ kan ka d'aw ma n'aw bɛnna min ma o de don aw de ka wari don aw ka fɛn don ne tun bɛ yoma na tuma min na ne y'u dɛmɛ kɛ à l'époque c'est Birama Fall qui était là u nana yoma y'u dɛmɛ hali bi yoma bɛ se k'u dɛmɛ mais fo k'aw ka organiser k'aw ɲɛsin u ma. A ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko san 2019 kɔnɔna na ko an ka jamana ye gɛlɛya caman de sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala finitigilakaw fo ka taa se école-kow ma. A da tilala ka maga tuguni gouvernement ye laɲini kura minnu ta lakɔlimɛtiriw ka ko la. Gɛlɛya min b'u ni école karamɔgɔw cɛ an bɛɛ kungo don ni min den tɛ école la a dɔgɔnin bɛ école la a mɔden bɛ école la ni kalan tɛ jamana o jamana bɛ taa kɔ k'a fɔ aw ye ne ye UEMOA gérer an bɛ baara min na UEMOA la bɛɛ bɛ se ka taa baara kɛ jamana tɔ kelen na sini Sénégalais bɛ se ka na baara kɛ yan c'est tout à fait normal Maliens bɛ se ka taa baara kɛ Burkina c'est tout à fait normal mais ni kalan t'an ka jamana na ni kalan bɛ yɔrɔ tɔw la ni y'an ka place ta c'est tout à fait normal n'o tɛ an ka jamana bɛ sigi kɔ o de kama mɔgɔw kan ka segin ka kuma hakili la premier ministre nin fɔ mais hakili la a n'a segin a kɔ dɔɔni parce que i tɛ se ka mɔgɔ ba 50 joli yɛrɛ de don ba 15 non a b'a fɛ ka ba 15 de don a la mais pas ba 50 de bɛ yen bi il y a 50 000 enseignants u y'a fɔ cogo min na 15 000 tɛ se k'o remplacer hali n'i y'a remplacer f'i ka taa n'u bɛɛ ye u sigiyɔrɔ la f'i k'a dɔn min bɛ se ka min kalan min bɛ se ka min kɛ n'u ka denbaya ni fɛnkɛ i bɛ kalo 3 kɛ o munumunu na fɔlɔ je hakili la bi na mɔgɔw kan ka sigi ka kuma ni gouvernement bɛ se min na a k'o kɛ n'a tɛ se min na a ka sigi ka kuma mais bagabagali tɛ foyi ɲɛnabɔ 91 minnu tun bɛ yan bagabagali caman kɛra Musa tile la bagabagali caman kɛra école datugura yan a fɔ ko bɛ bɛɛ gɛn bɛɛ ko école dɔw yɛrɛ gɛn o kuma kɛra yan mais a tɛ se ka laban parce que o tɛ se ka kɛ jamana si la
donc hakila bibi na gouvernement nous ka se ka kuma tuguni pour ko fenge o sana ne renda do la ya soro bube de ku premise ne reni enseignant beda anyu sigira ka kuma bon après ko ne kan da bola konte majorité da ko nya opposition fana yanda bola ka awla donya ka fo ko IRD nyama da sera fema mu ye Jongunda Traoré sigi ka fo mu ɲini Yad Agali ale ni Amadou Koufa fɛ walasa bɛn bɛ se ka sinsin cogoya mun na an ka jamana kɔnɔna la. En réalité kuma kurateo Malien y'a fɔ conférence d'entente nationale la ko négociation ka kɛ u ye a sɛbɛn u ka résolution na u bɛnna kan président de nana k'a tɛ kɛ o mais an y'a ye kɔsa in na Hassan Bari minɛna mun na k'a ni Amadou Koufa ye ɲɔgɔn ye nga ni militaire de tara ɲɔgɔn fɛ ngo hors de mission de b'u bolo ka taa ngo gouvernement de y'a kɛ donc Jongunda ye fɛn fɛn fɛ bi fɛn fila dɔrɔn don a sabatira ko tiɲɛ kun don a y'a fɔ fana k'a assumer mais ne hakili la bi na pour que a ka kɛ tiɲɛ faut que gouvernement ka ji a ka sɔn ji président ka sɔn ji pour que malien bɛɛ k'a dɔn ko sɛbɛ ko don parce que a kuma fɔra plusieurs fois mɔgɔw yɛrɛ bila ka taa ɛ jɔn ma libéré Wado Sène ma libéré an bɛɛ ɲɛna yan Wado Sène ma mɔgɔ faga prison na yan a ma gardien de prison faga Sofara faga yan Ali Mamar Touré min tun bɛ mɔgɔw bolo tigɛ k'u senw tigɛ Gao n'u y'o bɔ kaso la ka bila nɔ na u ye jihadiste joli ta ka t'u bila u bilayɔrɔ la Janubiyan kɛrɛfɛ Moti kɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛ ni contact ma kɛ ni négociation ma kɛ o bɛɛ kɛra donc bi na gouvernement k'a fɔ tiɲɛ na an b'a fɛ ka négocier ni mɔgɔ ninnu an y'olu de bila négociation na n'an hakilata bɛ min bolo ka taa f'u ye o ka taa négocier mais n'i bɛ négocier i b'a préparer de i tɛ wuli ka t'i sigi ten k'i b'a négocier i b'a négocier i bɛ mun bila i bɛ mun ta i bɛ sɔn mun ma i tɛ sɔn min ma o bɛɛ de kan ka fɛsɛfɛsɛya maliyɛnw k'a dɔn min bɛ taa négocier k'a fɔ dɔrɔn taara négocier o tɛ fɛn ɲɛnabɔ. Min ye député Kalafili nata ye a ma bɔ a ka kuma kɔnɔna na fiyewu f'a ka maga o fana na. Kalafili kan ka kɛ c'est tout à fait normal ni mandat banna a kan ka kɛ mais an bɛɛ y'a dɔn ko gɛlɛya tun b'a la parce que a tun kan ka kɛ a san 1 ani tila de ye bi siɲɛ 2 Kalafili in bɔra a ma sisan k'a bɛ kɛ mun y'a bali ka kɛ fɔlɔ la min y'a bali ka kɛ lakaniyabaliya minnu kan ka élection kɛ min ye école karamɔgɔw ye u bɛɛ bɛ grève la u si t'u ka yɔrɔ la min ye préfet ye u caman t'u ka yɔrɔ la min ye maire yɛrɛ ye caman t'u ka yɔrɔ la donc hali n'i b'a fɛ ka élection kɛ ka Kalafili kɛ gɛlɛya b'a la mais gouvernement ko k'a bɛ se ka kɛ an ka duwawu k'a ye a ka se ka kɛ mais ni Kalafili bɛ kɛ a ka kɛ jɛya la ni Kalafili bɛ kɛ ɲɔgɔn sɔsɔ caman kana don a la ɲɔgɔn bɔgɔ kana don a la ɲɔgɔn nɛni kana don a la an ko dɔrɔn FSD la an bɛ se k'an sigi k'a lajɛ gɛlɛya min donna salon président t'a la an yɛrɛ y'a ye bɛɛ manifestera yan k'a fɔ suɲɛni kɛra nanbara kɛra ka bɔ Kayi ka bɔ Yelimane fo Gao ka bɔ New York ka taa France ka taa Espagne dugu tɛ Mali la mɔgɔ ma bɔ min na k'a fɔ nanbara kɛra n'o bɛɛ kɛra i tɛ se k'i tulo datugu k'a fɔ maa mɛ n ka mɔgɔ t'a la. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ kumakuncɛ la ko kunnafonidilaw fana ye bonyamasegin kɛ ka sankura foliw ta k'a ɲɛsin URD tɔn ma. Sumaila Sise fanga sinamatɔ ɲɛma don honorable ni mun ye ale ka wulikajɔw ye an bɛna taa daɲɔ tun bɛ min kɛnɛ kan an to a la n'an bɔra ye kibaruyaw bakurubaw la an b'an kunda Segu Sikɔrɔ ani Basa do k'aw ladɔnniya k'a fɔ tɔnjɛkulu min bɛ yen ni o ye Asuma CFP Sumailu Bube Mayiga jamana minisiri ɲɛma kɔrɔ ale ka tɔn do munumunu dɔw kun y'a jira k'a fɔ samasumali dɔw bɛ tɔn in na Segu nka an ye wulikajɔ kɛ sabula bamananw ko mɛntigilaw ye mɛnni kɔda an ye an taara ta sun kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyana cɛba min bɛ yen ni o ye honorable Abdin Kumare ale min ye Asima ɲɛmaaba ye Segu marabolo kɔnɔna la ni wasaden yɛrɛ fana don nin tɔn ko fɔ ta in cogoya la an n'a ye hakili falen kɛ Asima ko bɛ cogo di bi Segu a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Asima ka kɛnɛ gejegeje bɛɛ ani karama bɛ Asima kɔnɔ wa tɔ mana ko fɔ Segu bi Asima ni ale mana jɔyɔrɔ galen na a tɛna filanan na honorable Abdin Kumare min sɔrɔ ka fɔ an ka ɲɛma d'a ma. Bi n b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina Asima ye parti ye bi Segu kɔnɔ mɔgɔw bɛ parti min bonya mɔgɔw bɛ parti min yɔrɔ jisigi o ma kɛ gansan kabi nana parti in kɔnɔ n'a ɲɛmaaya dira ma ani fila minɛ politiki ye baara de ye politiki
i ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye politiki mɔgɔ ka da i la politiki i ka kɛ maa ye maa min bi mɔgɔw kala anw dun ka parti yɛrɛ tɔgɔ de y'o ye maa min bi ɲɛ mɔgɔw ma Asma tɔgɔ de y'o ye Alliance pour la solidarité au Mali donc o parti tɔgɔ bi ten i kan k'i jija k'o baara kɛ san kelen in kɔnɔ bi n'i ye ɲininkali kɛ sigiyɔrɔma 10 mɔgɔ sigiyɔrɔma 10 kɔnɔntɔn b'a f'i ye k'a fɔ an bɛ parti min dɔn bi n'a bɛ tɔw sanfɛ Segu yan o ye Asma ye donc an b'a fɔ a barika Ala ye an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina mais a kɛra ni baara de ye a kɛra ni jɛɲɔgɔnya de ye parce que ne kelen tɛ an ka can Asma ye parti ye bi Segu mɔgɔw bɛ parti min bonya parce que bonya in anw yɛrɛ de y'a créé maa i ye cogo de b'a to i bɛ bonya maa i ye cogo de b'a to i bɛ dɔgɔya bi wasa de an ta ye bɛɛ b'an bonya an ka baara kelen na bɛɛ b'an bonya parce que an ye bɛɛ bonya an ye Segu population bonya aujourd'hui au Mali en politique l'homme politique promet ce qu'il ne peut donner et donne ce qu'il n'a pas o kɔrɔ ye mun ye an bɛ layidu ta mɔgɔw ye ka fɔ an bɛ nin kɛ an yɛrɛ b'a dɔn Ala ni tiɲɛ na an tɛ se k'a kɛ ou bien an bɛ fɛn kɛ mɔgɔw ye fɛn min se t'an ye n'i ye fɛn kɛ mɔgɔ ye n'a se t'i ye e laban de bɛ problème sɔrɔ ne ye jamana fɛ ta k'a di mɔgɔ ma e ta tɛ n'a ɲaɲa wulila don min e de kelen o kungo kɛbaa ye anw bɔra o kɔnɔ c'est pourquoi Segukaw tugulen don kɔ parce que n'i ye min fɔ a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ wa min tɛ se ka kɛ n tɛ se k'o fɔ parce que n'i y'o fɔ n'i ɲɛ jɔra a tigi la i b'i kun suli dɛ c'est pourquoi n ko hɔrɔnya bɛ parti kɔnɔ bonya bɛ parti kɔnɔ bon tant que n'i dɔnna n'o fana ye a ka ca Ala fɛ n'i ye min fɔ mɔgɔw ye u bɛ sɔn a ma u bɛ tugu i kɔ. Mentigila o ye mɛnni kɔda ye ni tun ye honorable Abdini Kumare Asuma ɲɛmaaba dɔ waati na Segu kɔnɔ ni an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamako ka aw ladɔnniya k'a fɔ Mali kɔnɔ bi jamanaden caman b'a la k'u ka hakilinaw di kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana taacogow kan jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan bi ma hakili juru jamanatigiw ni minnu bɛ hami jamana la u bɛɛ bɛ ala k'u ka hakilinaw di o de hukumu kɔnɔ maa min bɛ tali kɛ Ronan Keli la Keli ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana bilama bɛ cogo min na laɲini minnu ni wulikajɔ minnu kan ka kɛ waasa laɲiniw ka se ka mafa a y'o hakilina dɔw di an ka kunnafoni ɲininaw ma an ka jɛ ka Keli lamɛn. Jinɛtigɛ fɛn o fɛn aw ka jɛ aw ka sigi aw ka fɔ hali n'i ye aw bɛnnen tɛ kan kelen kan n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ hukumu kelen kɔnɔ e n'a fɔ nin de man di ne ye dɔ in b'a fɔ ko nin de man d'a ye mais nin ka di n ye dɔ in fana b'a fɔ ko nin yɔrɔ ka d'a ye bon ni maaw sigira ka kuma ne bolo o ye belebele ye fɔlɔ parce que bɛɛ bɛ bɛɛ ta hakilina fanfɛla dɔn bon o hukumu kɔnɔna la tuguni an y'a ye k'a fɔ sigikan min kɛra en tout cas wuli kɛra ni bɛnkan dɔw ye maa bɛɛ hakilina tɛ kelen dɔw ko ko o bɛnkan ninnu k'olu kun fɔlen don ka kɔrɔ ko est ce que anw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ne ko awɔ anw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma hali n'o y'a sɔrɔ e ni ne ye kuma dɔ fɔ an bɛnna kan mais n'an y'an farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o ma ko ka a formaliser pour moi o formalisation in o fana sababa a bɛ dɔn ko bon an kun bɛnnen don kuma in kan an y'a fɔ k'a fɔ mais bibi na an bɛɛ jɛra n'a ye ko nin taabolo kelen de don o de hukumu kɔnɔ fɔlɔ kuma min yɛrɛ bɔra kɔnɔ o tɛ fɔlɔ dɛ farankan min kɛra ɲɔgɔn kan o de diyara ne ye fɔlɔ ɲɛsin kɛra kuma bakuru minnu ma n'a fɔra ko kuma bɛ se ka dayɛlɛ ni minnu an balima minnu kɛlen bɛ ka kɛ banbagaci ye ko ni kuma bɛ se ka dayɛlɛ n'an ye donc o b'a yira k'a fɔ o kuma o bɛ ka dayɛlɛ ka taa donc o yɛrɛ bolo ne bolo o fana o résultat dɔ an bɛ dugawu min kɛ sa Ala k'a kɛ o kun ka cɛcogo ɲuman na min bɛ se ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye min bɛ se ka kɛ jamana basigili ye parce que o bɛɛ lajɛlen sigilen don mun na o sigilen don jamana ka ɲɛtaga la ni bɛnkan tɛ yen foyi tɛ yen ni aw bɛnnen tɛ da kelen ka jamana yɛrɛ tɛ yen donc o de hukumu kɔnɔna la a ka kan an k'a lajɛ fɛn minnu bɔra a kɔnɔ an k'o sen ka se fo a dan na o la an b'a dɔn n'an kan ka sira wɛrɛ min ta walima n'an kan ka kɛ cogoya min na tuguni.
Ni an bɔra o yɔrɔ ninnu na kunnafoni bunakun kan hali bi min ye sibirido an ka jamana faaba kɔnɔna la ya jɛkulu min bɛ ni o ye plateforme anw ko Mali dɔrɔn ni Mali tɛ anw ma dɔwɛrɛ ɲini an bɛ giringajɔ fɛn kɛ ko bɛɛ ye Mali ko ye o jɛkulu ma ninnu ye kunnafoni di jɛrɛ dɔ kɛ min ye Memorial Modibo Keita la kunnafoni di in kɛnɛ kanna na u ye ɲɛfɔli caman kɛ olu ka haminaw kan n'u b'a fɛ wulikajɔ mun ni taabolo minnu ka don bɛrɛ la jamana in kɔnɔna la min ye jɛkulu ni ɲɛma be Madame Sika Jatuso ani kunnafonidilaw ye hakili caman di a ko kɛnɛ kanna na anw ka Jatala Bakari Kɔnɛ ale tuma kɛnɛ kan nana ni jamu ye kumakanw bɛna lase Awa Adama Kulubali fɛ an ka ɲɛma d'a ma. Ni kunnafoni di ɲɔgɔnna jɛrɛ min kɛra jɛkulu anw ko Mali dɔrɔn maaw fɛ a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka kunnafonidilaw ladɔnniya u ka hakilina kɛra mun ye ɲɔgɔn ye ba tɛmɛnen kan ni o ye dialogue national inclusif ye u y'a jira k'a fɔ u ye lajɛ in sɛbɛnw sɔrɔ ni k'u ka faamuyaw d'a kan. Madame Sika Jatuso ni ale ye jɛkulu in ɲɛmaa ye a ye ɲɛfɔli k'an ye sɛbɛn ninnu bakurubaw kan fɔlɔ kɛra députéw sigiliko ye. Nin y'a siɲɛ fila ye députéw ka banda a bɛ proroger a fɔra ko députéw ka to u nɔrɔ ko parce que élection tɛ se ka kɛ ka da kan lakanabaliya bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an dun ye mun kɔlɔsi kabini prorogation fɔlɔ kalo 6 ka tila ka dɔ wɛrɛ fara kan ka taa se sisan ma yɛlɛma fosi ma don ko la dɔ de farala kan ka juguya ni lakanabaliya de don bingani minnu bɛ kɛ fagali minnu dɔ de farala o kan wa dɔ de bɔr'o la caman de farala kan o y'a fɔlɔ ye a filanan ɲɔgɔn ye baw mun tun kan ka kɛ ka nin ko in labɛn c'est-à-dire élection mɔgɔ tɛ wuli ka taa ten k'a fɔ k'i bɛ taa élection kɛ k'a sɔrɔ sariya dɔw bɛ yen nɔ o ma ta hali dialogue national yɛrɛ kɔnɔna na dɔw ye hakilina dɔ yira k'a fɔ ni député si kan ka kɛ yɛlɛma dɔw kan ka don a la yɛlɛma dɔw bɛ yen o ye mun ye o ye sisan nɔ ni élection bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ DGE bɛ yen délégation générale des élections CENI bɛ yen nɔ administration territoriale bɛ yen nɔ u ye hakilina min yira ko k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ jɛkulu kelen ye baarada kelen donc organe unique min ka baara bɛ kɛ élection ɲɛnabɔli ye o organe o dulonnen kana to gouvernement na donc organe indépendant c'est-à-dire mɔgɔ minnu don olu tɛ siran k'a fɔ ayiwa nin ye faamalamɔgɔw ye nin ye opposition ye u b'u ka baara kɛ tilennenya la u tɛ mɔgɔ ɲɛfilɛ donc o ye yɛlɛma hakilina min yira la dialogue kɔnɔna na k'a fɔ ko kan ka kɛ ko fana ko députéw bɛ sigi cogo min na nin wagati in na n'an ye hakili jagabɔ kɛ ni démocratie daminɛna gɛlɛya min sɔrɔla la c'est que an bɛ succès majoritaire de la n'i ye misali kelen ta i mana jɔ i la cercle ta n'a y'a sɔrɔ député 5 de kan ka taa jɔ i la ni se bɛ parti min ye ka tɛmɛ parti tɔw kan n'o ye 100 sara la n'o ye 51 n'o y'o sɔrɔ député 6 bɛɛ bɛ di o ma k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ jɔ i la cercle kɔnɔ parti dɔw bɛ yen nafolo t'u bolo se wɛrɛ t'u ye ka o parti in bɔ mais u jɔyɔrɔ ka bon donc ni a ka sɔrɔ ni parti fila dɔrɔn de bɛ jɔ i la parti filanan in n'i ye 51 n'i y'o bɔ 100 la o tɔ tɛ 49 ya donc o min ye 49 sɔrɔ o tɛ hali député kelen sɔrɔ o bɛ wolo mun na o bɛ wolo bɛnbaliya ɲɔgɔn sama cercle kɔnɔ parce que o 49 mɔgɔ minnu n'u taara voter n'u ye baara kɛ n'u ka député kelen ma ta olu bɛ dɔ in député min taara u b'o juguya baara tɛ se ka kɛ donc dialogue national dɔw ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ il faut que yɛlɛma ka don o la donc kuma b'a la a sariya min yɛrɛ bɛ boli député sigi kan sariya ba in code électoral u y'a ɲini yɛlɛma ka don o la fɔlɔ yanni député sigi ka kɛ n'o baara ninnu ma kɛ a bɛ wolo mun na fɛn ma bɔ gɛlɛya la dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan. O kɔfɛ a kumana fɛnɛ sariya sunba yɛlɛmali baaraw kan. An ka nin bɛɛ jateminɛ k'a fɔ an ka intérêt tɛ ka taa an ka sariya sunba yɛlɛma teliya la ka taa député sigi kɛ teliya la k'a sɔrɔ nin baara ɲɛbila ninnu an ma sigi ka kuma o kan n'o ma kɛ tɔ ka jɛ de don. A ka kuma
labanw na Madame Si Kadiatou Sow y'a jira k'a fɔ ko hakilina ɲuman caaman bɔra dialogue in na ko nka gouvernement maaw ye bakuruba minnu ta lawaleyali sira kan ni wagati na k'olu ma jɛn ni o de ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fanga sinamatɔn ɲɛma tun ye kɔkɔrɔmadonba ye sigi in kɛnɛ kɔnɔ ni o ye Sumayila Sise ye. Hakilina jiginna k'a da u kulow kan k'a fɔ ko kɛnɛ in kɔnɔ u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Mali kɛlɛkɛfini taba minnu tora faso kumabɔ kɛnɛ kan ni ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin minnu bɛ jamana ni jugu cɛ halisa. N'an bɔra yen nɔ gafe wɛrɛ kɔnɔna la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Bamako bi Mali faabaw ni yɔrɔ caman wɛrɛ la a jateminɛna k'a fɔ wale dɔ bɛ yen ni fɛɛrɛ ma ɲini a la a bɛna kɛ kamanagan ye don n'a nataw la ni o ye kɛnɛya bunakun kan maa minnu ka baara ɲɛsinnen don banabaatɔ gwɛlɛnw ani maa joginnenw kasarabaatɔw tali ma n'u bɛ wele nansarakan na ko ambulansiw ni o ye i k'a dɔn banabaatɔ ta mobili nu a bɛ Mali kɛnɛyaso caman na a bɛ an ka protection civile maaw yɛrɛ bolo ni kasara kɛra walima banabaatɔ gɛlɛn olu de b'u ta teliya la waasa ka kɛnɛyasow sɛgɛrɛ k'u ni kisi yira k'a fɔ gɛlɛyaba b'u ka baara kɔnɔ n'o gɛlɛya dɔ ye u bɔli ka se ka sirabaw cɛtigɛ ka se kɛnɛyasow la sira bɛ dekun u ɲɛ kosɛbɛ u yɛrɛ bɛ u ka buruni fiyɛ ka dɛsɛ maa dɔw yɛrɛ tɛ bɔ u ɲɛ o y'a ta gɛlɛya ye ka yira k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye ka banabaatɔ caman garisɛgɛ dɔgɔya sabula u tɛ kɛnɛyasow lasɔrɔ joona a ko ma tɛmɛ Nef TV anw ɲɛ kɔrɔ cogo si la sabula fɛn o fɛn bɛ sigida taa ɲɛ anw m'an sɔnni sigi o de kan o de kama an ye kibaruya dila Christine Abatu Dara ni Umaru Tarawele bila ka ɲinini dɔw k'a ko kan u ye min sɔrɔ bilasirali la ani gɛlɛya la an ka jɛ k'o lajɛ. Bamako siradi kɛlen don baara ye hali ambulansi n'an ko mobili telimani olu fana tɛ sira sɔrɔ o y'u ka gɛlɛyaba dɔ ye dɔw ka fɔ la. An bɛ gɛlɛya min sɔrɔ an ka baara la o ye circulation kɔnɔna ye circulation kɔnɔ mototigiw tɛ sira di mɔgɔ ma mobilitigiw fana tɛ sira di mɔgɔ ma sirɛni i kana la sirɛni ma o tɛ sira di ma on est obligé ka sira fara cogoya dɔ la o man ɲi o de gɛlɛya b'an ka Bamakɔ yan kosɛbɛ. Ka fara o kan dɔw y'a yira k'a fɔ k'u bonyanen tɛ sira kan. Mɔgɔ circulation na ambulance bonyalen tɛ quoi n'i ye mɔgɔ min yɛrɛ kɛtɔ ye k'a fɔ k'i bɛ sira di ambulance ma soit o tigi ka mɔgɔ delila ka don a kɔnɔ ka tɛmɛ sinon i bɛ sirɛni kala mɔgɔ tɛ sira bila ye n'i y'a ye ambulance bolila yɛrɛ bɛ sirɛni kala i bɛ da la k'a fɔ mɔgɔ min b'a kun tɔ ta tigi la a tigi sɛgɛnnen don kojugu o de la c'est pour cela an bɛ sirɛni kala. O t'a bannen ye dɛ halisa gɛlɛya na sira kan ambulance bolilaw dɔw y'a yira k'a fɔ ko nɛni sugu bɛɛ bɛ ta ka u sɛgɛrɛ. Vitre lajigi i bɛ dɔw kan mɛn dɔrɔn ko mɔgɔ t'a kun donc an ka karan sira bila souvent o gɛlɛya de bɛ mɔgɔw kan circulation na donc ni ye maladie don mobili kɔnɔ normalement i bɛ sira kelen minɛ donc ni sinɛni bilala la donc mɔgɔw kan ka sira libérer pour que mɔgɔw bɛ bɔ cogoya min na mais kuma dɔw la i bɛ mɔgɔw mankan mɛn mɔgɔ t'a kun donc c'est là du problème o gɛlɛyaba de b'an kan kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna na an ye bolimafɛn bolilaw ɲininka fana a ko kun kan caman y'a yira k'a fɔ ko minnu tɛ sira di ambulansiw ma k'olu tɛ a nafa de dɔn. N bɛ perese de o y'a sɔrɔ an bɛ boli ko an bɛ perese i b'a sɔrɔ an t'a foyi kɛ ɲɛfɛ bon an b'a ɲini an yɛrɛ yɛrɛma fɛ an ka taa dɔrɔn a banna ni ambulance minɛ an ka sira bila dɔrɔn de b'an yɛrɛ lafiya ni ambulance natɔ sɛgɛ banabaatɔ de b'a kɔnɔ ni banabaatɔ t'a kɔnɔ a tɛ na ou bien donc ne yɛrɛ bɛ min fɔ an chauffeur yɛrɛma ye an ka taa dɔrɔn ni mobilitigi fara mobilitigi kɛ bɛɛ ka taa dɔrɔn o de ka ɲi. Ni ambulance bɛ tɛmɛ na e ma sira d'a ma donc e min bɛ mobili bolo e tɛ ka baara dɔn ta sira k'a di ambulance ma ou bien. Non, bon, ça dépend, a bɛ se ka kɛ caman bɛ yen i t'a di mais an minnu b'a dɔn an b'a di i bɛ tɛmɛ. Bon min bɛna o circulation yɛrɛ faamuyalibaliya de ye parce que mɔgɔ caman bɛ moto sanfɛ u ma circulation routière kalan ka dɔn o de kɛlen bɛ ni gɛlɛya ye Mali circulation ko ma. Ambulance mɔgɔ dɔ de b'a kɔnɔ min degunnen don kojugu bon donc an yɛrɛ b'an ta kɔnɔ an kɔni ka kɛnɛ parce que an bɛ dayirimɛ ɲini na mais minnu bɛ yen ko olu degunnen don k'u bɛ ambulance kɔnɔ ka du pour ka kɛnɛyaso sɛgɛrɛ ne b'a ɲini n balima taxi bolila bɛɛ fɛ an ka sira di ambulance ma. Ayiwa sa an b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ambulance bolibaw bɛ se ka boli nɔgɔya kɔnɔ cogoya min na yaasa u ka baara ka se ka nɔgɔya siraba kan. Tabarikala a ko filɛ nin ye an ka wulikajɔw kɛ an mana kɔrɔtɔ cogo o cogo an ka sira di nin bolimafɛnw ma ni yɛrɛ y'a ye hali ni few bɔra hali few rouge bilenman o mana bɔ maaw ka jɔ
ni nunu nana nunu mi la tɛmɛ u b'a yira k'a fɔ kasarabaatɔ de b'u kun an k'a dɔn an bɛɛ bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ u fana kun don o don an somaw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ u kun kuma n'an y'u natɔ ye an k'a dɔn maa wɛrɛ fana soma de b'u kun n'an ye sira di u ka tɛmɛ u tɛmɛ joona bɛ se ka garisigɛba di a banabaatɔ gwɛlɛ ma ka se ka kɛnɛyaso lasɔrɔ cogo min na walasa ka bi kibaruyaw kuncɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo an ka jamana wolomasiri tabaw olu kɔni bi kɛra olu kan Sokolo u jabala la ɲɔnɔ mara kɔnɔ o bɛ Segu region fɛ sɔgɔmada joona fɛ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ jugu taara bi an ka finitigilakaw kan min kɛra sababu ye ka maa mugan ni kɔ olu bunɛ u ni la ka dɔw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jokin ko minɛ dɔw fana tiɲɛna an ka jamana fangabolo yɛrɛ bataki kɛ bataki min kɔnɔna la u ye nin bingani wale in sɛmɛntiya nka kibaruya laban minnu sɔrɔla olu y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ yen ko an ka Mali woromasiri tabaw u ye wulikajɔba de kɛ nin bingani senfɛ sabula cɛden mun tun bɛ daga in kɔnɔna la u kɔni u ma sɔn cogo si la ka faso labila u ye kɛlɛ kɛ mugu ni kisɛ u seko ani u dɔnko la nka kɛlɛ kɔni a tɛ ɲɛ binni kɔ i n'a fɔ wuliliw yɛrɛ b'a la an ka maa minnu tayana an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye jamana faamaw ye fɛɛrɛ tigɛ a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka min ye maa wɛrɛw bila ka taa dɛmɛ don a ko ma kosɛbɛ wa min ye baaraw bɛ kuncɛ kunun wula fɛ waati min na jamana ɲɛmaa bɛ ka ale fana an ye kibaruyaw sɔrɔ ko a ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi n'o ye conseil de défense ye kuluba ka se ka hakilina falenw kɛ an bɛ dugawu kɛ minnu tɛ yan na Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye minnu yɛrɛ bɛ n'u joginna Ala ka se ka nɔgɔya da kɛ u ye limanaw an ka bi don kibaru ale bɛ sonsoro yan an ye min sɔrɔ bi tile kɔnɔ kunnafoni jɛlen na sabula bamananw b'a fɔ kunnafoni sɛnsɛnko ɲuman kelen dili ka fisa ni kunnafoni langolo caman dili limanaw ma ni Ala sɔnna sini kibaruya kɔrɔw bɛ bɔ Ala ka su hɛrɛ d'an ma